n'a lamini na Bɔrɔdugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma maliden minnu bɛ jamana kɔ kan an aw don an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ taama sira la minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la walima k'i ɲininka minnu yɛrɛ bɛ I ka dɔn ayiwa siraw kan ka taa hali bi taali ko bɛ minnu kɔnɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma bi ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye jamukan min talen bɛ ka ɲɛsin tungafɛ taalaw walima minnu sigilen bɛ jamana wɛrɛ la a musolakaw sabula min ye ayiwa marsikalo tile 8 ye o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min kɛrɛnkɛrɛnnen do ka ɲɛsin musow ma muso minnu bɛ jamana kɔnɔ muso minnu bɛ taama sira la minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la diɲɛ muso bɛɛ lajɛlen to a la don o kuma an ka maliyɛn musow minnu taamanen do minnu bɛ cɛlasigi la minnu bɛ ayiwa I k'a dɔn minnu bɛ kalanna minnu bɛ ayiwa sigi wɛrɛ la diɲɛ jamana wɛrɛ la n'u tɛ faso la san 1 san 2 san caman an ka foli ani tani bɛ ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma 8 mars tɛmɛnen ka n'a bila bi la an kun ma ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a kanu min ye jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi musow to a la cɛw an minnu bɛ tunga na aw k'a ta kɛ lamɛnni ye I k'a dɔn jɛnsɛnni musow maliyɛn musow ivoirien musow lagineka burkinaka en tout cas an b'a ka kan min fɔ muso o muso n'i tulo b'a la n'i bɛ kan in faamu ani e don an k'a bɔlen d'i ma bi jamukan in dalen bɛ ka ɲɛsin olu ma munna sabula n'i ye jateminɛ kɛ I b'a ye k'a fɔ musow ka sɛgɛn n'u ka ɲani barika ka bon kosɛbɛ n'i ye faso ta k'a lajɛ min ye Mali kɔnɔ min ye togodala musow ye ka taa fara duguba kɔnɔ musow kan I k'a dɔn u ka magan bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka ɲɛsin I k'a dɔn fɛn kelen ma en tout cas duguba muso caman kɔni bɛ yen minnu ma ɲinɛ furu an'u ka wulikajɔ kun kɔ u bɛ furu in na u jantolen bɛ cɛ la u jantolen bɛ denw lamɔni na a caman fana bɛ yen I b'a sɔrɔ u bɛ cɛ wɛrɛ la cɛ min bɛ kɛ sababu ye ka dɔɔni sɔrɔ s'u ma I k'a dɔn u ka dɛmɛ bɛ ta ka du kɔnɔna sɛgɛrɛ o ye faso kɔnɔna ye an dalen don a la tungafɛ musow an yɛrɛw taara tunga fɛ a ka ca an y'a ye muso caman de bɛ yen minnu bɛ baara wɛrɛ la min ni cɛ ta tɛ kelen ye o t'u bali min ye tobili ye o t'u bali denw ladonniw ma o t'u bali I k'a dɔn cɛlasigi yɛrɛ fɔra fɔ cogo min na kabini so u kalanna min na kabini u denmisɛnnin ma u b'o baara kelen kan k'o fana kɛ I k'a don sigiyɔrɔ la nka ani gɛlɛya tɛ ban sabula min ye tungafɛla ye I k'a dɔn den minnu bɛ wolo denw bɛ wolo hakɛ min kɔnɔ ani kadiri min kɔnɔ I b'a sɔrɔ ani jamana ta ka jan sigi b'o kɛ ani maa wɛrɛ sigilen don o b'o kɛ hakilina min bɛ nin jamana in na o b'o kɛ I k'a dɔn gɛlɛya caman de b'an balimamusow kan I k'a dɔn tunga fɛ bi an b'a lajɛ k'an da don a kumabaw la ka caman woloma ni k'o bɔ ɲɔgɔn na o de la an ko bi jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin musow ma muso minnu sigilen bɛ tunga fɛ an mana kɛ farafin jamana na tubabu jamana arabu jamana ayiwa ka taa se n k'i ɲininka amerikɛnw ka jamana chinois jamana na n'i ye muso ye jamukan in a ɲɛsinnen don e ma an b'a fɛ k'a dɔn aw sigiyɔrɔ la wulikajɔ ni cɛsiri jumɛn bolo dalen don aw minnu ye musow ye gɛlɛya jumɛn b'aw kan ani furukɛw cɛ denw lamɔni na a bɛ jamana minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ hakilina jumɛn b'a la ka ɲɛsin aw faso ma min ye Mali ye aw b'a fɛ jamana ka mun kɔkɔrɔma don kɛ ka ɲɛsin aw musolakaw ma sabula a caman b'a la an bɛ cɛw kuma k'a dɛmɛ musow ka kuma man diya la k'a sɔrɔ jamana in a doni fanba dalen bɛ musow kun cɛw jɔlen bɛ n'u faso ni baso ye cogo min muso ba kelen fana jɔlen don n'a faso a n'a baso ye an b'o kalama minnu bɛ nasɔngɔ ci minnu bɛ furasɔngɔ ci minnu bɛ so jɔ ka di bangebaaw ma minnu bɛ maganta wari dilan a ka ca cɛw bɛ fɛn o fɛn kɛ n'u bɛ tunga na musow b'o ɲɔgɔn na de kɛ nka caman fana bɛ yen a bɛnbaliya fanga ka bon kosɛbɛ ka dɔw kan e muso t'a fɛtigi e bɛ baara la ne yɛrɛ bɛ baara la e ka tila k'a fɔ ko ne ka du ta walima n ka denw ka musaka bɔ an bɛɛ dama ka kan o tɛ tiɲɛ ye nin damanda de gɛlɛya bɛ ayiwa tungafɛ musow kan an yɛrɛw bɛ caman dɔn a la an y'a caman ye an da donna a caman na o tuma an b'a bɛɛ fɔ k'a waleman dɔn asɔlen bɛ arajo jɛgɛfɔ la Mamutu Kamara sɔɔni dalen bɛ nɛgɛ kan Bɔ Jabate b'a ni bɔda cɛ jamukan in labɛnna Daba Tunkara fɛ nka k'a lase Abudu Ture ani Daba Tunkara Mamutu an bɛ ayiwa diɲɛsɛgin na ni musow ka kɛnɛ kan ɲɛma sa
Abdou i k'a dɔn bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye hali n'o y'a sɔrɔ marisikalo tile 8 n'o tɛmɛna i k'a dɔn an b'a don a kun kɔnɔ ani musow ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen Tunkarankɛw ka kɛnɛ kan k'o sigi musow to a la min ye karamɔgɔ Daba Tunkara y'a fɔ cogo min na o don a bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn kelen de kɔnɔ janko anw ka bolo bi kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin fɛn ma o de ye muso minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ tunga la n'a ma ɲɛ k'a fɔ minisiriso fana sigilen bɛ min ye taamadenw olu tɔgɔ la an ka Tunkarankew min ye u ka secrétaire général ale fana ye muso ye ale bɛ nɛgɛjuru la an bolo sisan n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'ale ye min fɔ an ɲɛna min ye tɔnw ye minnu bɛ Tunkarankew ka kuma fɔ an n'olu fana na ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔnɔ yan nɔ ani minnu bɛ kɔkan na walasa baara ka kɛ baara dafalen très bien e ko cogo do ko la o ka ɲi an ka minisiriso min bɛ taama kunna ani taamadenw kunna i k'a dɔn o ye minisiri ka kankɔrɔ merike o ye muso de ye i k'a dɔn n'an y'o sɔrɔ madame Tangara docteur Nema Gindo ne yɛrɛ den don Ganti Segu fɔ dɛ ayiwa basi a kuma an k'ale ɲininka alors madame Tangara bonjour. Bonjour, comment allez-vous? An bɛ ala tanu madame Tangara an b'a da lamɛnbɔ tulo ka diɲɛ segin ni maa bɛ tulo b'i kan na ministère des Maliens de l'extérieur et ye secrétaire général ye a bɛnna ma fana i yɛrɛ ye muso ye jamana in kɔnɔ taama tɛ cɛ ka bilen musow fana bi taama ayiwa aw minnu ye ministériso ye min wakili donnen don taamadenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana mun dalen bɛ ka musow sɛgɛrɛ minnu bi taamayɔrɔ la walima minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la aw ni ce aw ka ɲininkali la me lamɛn jɛkulu bɛɛ fo me an ka taamadenw fo minnu sigilen don diɲɛ yɔrɔ bɛɛ nin wagati in na ni bɛ k'an lamɛn n b'u fo k'u waleɲuman dɔn n b'a f'u ye k'u ni kɔngɔmuɲu k'u ni minɔgɔmuɲu bari u bɛ ka o bɛɛ kɛ de ka na u fa kɔrɔw n'u ba kɔrɔw ani balimaw lahinɛ an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ni baara ɲuman in ko la hakila a ye caman fɔ ala ka ban an ka minisiriso in sigilen don walisa ka taama minnu bɛ taa taama fɛ ka kunnafoniya jɔnjɔn di u ma ni bilasirali kan ka kɛ k'u bilasira ani gɛlɛya bɛ minnu kan ka u magɛn ka dɔ bɔ u ka gɛlɛya la cɛ b'o la muso b'o la denmisɛnnin b'o la komi a y'a fɔ cogo min na nin kalo in kɔni ye musow ka kalo ye ni an yɛrɛ ye barosigi kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen musow ka taama ko la ani anw ye min fɔ ani aw fana ka ɲininkali o bɛɛ ye kelen fɔlɔ ni cɛw de tun bɛ taama ka caya muso kelen kelen minnu tun bɛ yen olu tun bɛ taa u cɛw de sɛgɛrɛ taama kɛyɔrɔ la hatɛ bi an y'a ye k'a fɔ ko kɛmɛ sigida ni ye a jateminɛ 40 ni kɔ olu ye musow ye san dɔw yɛrɛ bɛ kɛ musow yɛrɛ ka ca taamakɛlaw la ni cɛw ye hali n'an b'a ye k'a fɔ ko anw ka jamana na a ma o bɔ nka n'i ye diɲɛ bakuruba ta ka lajɛ muso taamakɛla bɛ ɲini ka caya ni cɛ taamakɛla ye o bɛ sɔrɔ min fɛ o ye k'a fɔ ko bi diɲɛ gɛlɛyalen don bɛɛ de ma fɔlɔ musow tun tɛ taa kalandaga la ka caya bi musow bɛ kalan kɛ i n'a fɔ cɛw b'a kɛ cogo min na baara sɔrɔ gɛlɛyalen don donc baara ɲini a bɛ bɛɛ de kun kan muso dɔw fana bɛ wuli ka sababuya kɛ gɛlɛya yɔrɔ ye ka u ka jamana bila ka jamana yɔrɔ sɛgɛrɛ walisa ka kisi kɔlɔlɔ dɔw ma n b'a ye k'a fɔ ko taamaden musomanw gɛlɛyaba de bɛ u kan n'a bɛ cɛw kan musow ta n b'a fɔ ko a bɛ multiplier par 10 n'a sɔrɔ ka bɔ yan ka tubabula nanzarala lasɔrɔ ɲani sugu bɛɛ bɛ da musow kan donc u bɛ ɲani u bɛ sɛgɛn n'u sera ye fana dɔ ma bɔ sɛgɛn na dɛ sɛgɛn barika ka bon nin yɔrɔ in na an bɛ se k'an ka musow fo k'u waleɲuman dɔn kamasɔrɔ ni cɛw bɛ sɔrɔ lase u ka jamana ma musow u ka sɔrɔda ka dɔgɔ ni cɛw ta ye nka musow bɛ min ci a ka ca ni cɛw ta ye an bɛ u fo o la k'u waleɲuman dɔn muso an y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ n'u taara tunga fɛ u tɛ ɲinɛ u bɔ dugu kɔ abada u bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ bila ka na somɔgɔw lahinɛ an bɛ u fo u la ka u waleɲuman dɔn ani halisa u ka u banba u kana ɲinɛ bɔ dugu kɔ hali fɛn minnu bɛ bila ka na an kana a bɛɛ kɛ dunta ye
an ka sini ɲɛsigi n'a ye kamasɔrɔ an b'a ye k'a fɔ ko ni sɔrɔ minnu bɛ tunga fɛ n'u y'u ka fɛn ɲini gɛlɛya la k'a bila ka na di anw minnu ma anw minnu sigilen don yan a caman na a bɛ taa tulonkɛ nasira fɛ a bɛ hakɛ to kuma na ni kuma ka gɛlɛn ni denguli mana bɔ an bɛ wari sifa bɛɛ bɔ dɔw ye euro ye dɔw ye dolariw ye nka an t'a ɲini cogo dɔn dɛ ayi an ka mɔgɔ minnu bɛ tunga na u bɛ ko bɛɛ de muɲu walisa ka wari fara ɲɔgɔn kan ka ci anw ma n'u nana a bɛ lafu ka tiɲɛ an ka dɔ bɔ o la an ka a kɛ investissement ye parce que n'i ye sɔrɔ bon dayɛlɛ i b'a ye tungafɛta ka jugu min n'anw bɛ ka o kɛlɛ caman bɛ bɔ o la ani o fana kɔ ni an ye sɔrɔ bon dayɛlɛ ka ca ala fɛ n'an ye an ka sɛgɛn lafiɲɛbɔw kɛ ka retraite ta n'an nana faso la o b'a sɔrɔ an ye an ka sini ɲɛsigi. Oui, madame le secrétaire général i k'a dɔn i y'a fɔ cogo min na a bɛ faamu fɔlɔfɔlɔ cɛ ka taama de barika kun ka bon kosɛbɛ nka doni fila dalen bɛ musow kun tugan na sabula u bɛ ayiwa du kunkanko kibaruya la u bɛ denw ladon a caman bɛ baara wɛrɛ la nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen ni musow b'o o fana ayiwa doni ta o de ye cɛw bɛ sɛbɛnko gɛlɛya min na musow b'o sɛbɛnko gɛlɛya kelen na ani u bɛ jamana minnu na olu sariya ni an ka jamana sariyaw tɛ kelen ye yalima musow damakasiyɔrɔ b'u bolo ministère des Maliens l'extérieur la ayiwa i k'a dɔn walima jɛkulu wɛrɛ bɛ yen u bɛ se k'u damakasi min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na waasa u ka nafa an'u ka sɔrɔ ka jidi wa. damakasiyɔrɔ bɛ u la a b'a dɔn k'a fɔ ko ministère in dayɛlɛlen don taamakɛlaw bɛɛ de ye. cɛ ni muso. cɛ ni muso. musow yɛrɛ ta an kɛlen don ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sigi o kama n'o ye Musa Gindo ye. Musa Gindo sigi kun ye ka taamadenw dɛmɛ. n b'a fɔ conseil technique chargé du genre. musow ani denmisɛnninw minnu si ma san 18 sɔrɔ. n'u bɛ taa tunga fɛ k'olu dɛmɛ. hali n'u nana fana ni gɛlɛya b'u kan ou bien ni baara bolo. bon bɛrɛ ko bɛ u kɔnɔ. Musa Gindo de bɛ bila u ɲɛ k'u ka tɔgɔtɔgɔ bɛɛ kɛ. k'a fɔ ko ni u kɔni seginna ka na jamana na tari ni gɛlɛya b'u kan kɔ kan. mɔgɔ sigilen don ministère la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a don u jigi kɔrɔ ka u ka koɲɛw ɲɛnabɔ. o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ u da la dɛ. bi sɛbɛnko in filɛ nin ye n'o ye ninako gɛlɛya ye. an b'a ko da la. nka n bɛ min fɔ sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn. ayi. n'o tɛ an b'a ko da la dɛ n'a bɛ ta ni a bɛ ni anw ta baara bɛ da anw ta dama ma. ɲamaya sɔrɔ gɛlɛya in banna a mɛnna. mɛ ko ɲɔ bɛ ɲanbugu ta kan de b'a la n tɛ se bamanankan n'a y'a kɛ to. siga t'o la. ɲanbugu ta kan de b'a la. saga b'a la o ye tiɲɛ ye. donc a tɔgɔ ye o kɔlɔlɔw de kɛlen don ka sababu kɛ ka ko in bala dɔɔni. k'a fɔ ko an hakili t'u la an hakili bɛ sɛbɛnko in gɛlɛya la. oui madame le secrétaire général i k'a dɔn musow ka doni barika ka bon u bɛ ayiwa u ka denbaya u furulen don cɛ minnu ma i k'a dɔn u bɛ cɛw olu min ye denbaya yɛrɛ laada minnu b'an fɛ u b'o matarafa u tilala ka den minnu wolo o jamanaw fana na olu fana ladonni doni b'u kan. alors i k'a dɔn nin ye doni fila ye sabula u bɛ jamana minnu na sariya dɔw bɛ yen minnu kɔni b'u kɔli fɛn caman na walima ka gɛlɛya d'u la den lamɔcogo ni den maracogo la. yalima a bɛ se ka mun sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ musow ye waasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ka u ladi o yɔrɔw la. an bɛ min fɔ musow ye an b'a dɔn k'a fɔ ko den ladamu na gɛlɛya caman bɛ u kan surtout tubabu jamana na. den ladamu gɛlɛya b'u kan kamasɔrɔ ni ye den bugɔ cogo dɔ la jamana dɔw la i bɛ taa kaso la. yɔrɔnin kelen. n'i ye den koron cogo dɔ la a bɛ taa kaso la. denw fana kɛlen ka u dɔn tuma min na u bɛ u mansaw traîner tribunal la. donc o kɛlen don gɛlɛya ye musow kan yɔrɔ dɔw la. nka ne bɛ min fɔ an balimamusow ye n baw ni n balimamusow ye. den ye bɔgɔ kelen de ye. ayiwa. n'i y'a mɔ a mɔ kuma na. o kɛ ala fɛ i bɛ fɛ a ka forme min ta a b'o ta. tout à fait. mais n'i y'a to a ka kɔgɔ fɔlɔ.
a forme indi mandi de ni ki ba yɛlɛma o la n'a ma kari a bi jɛngɛ ni ko i b'a yɛlɛma o la den n'i y'a koja i yɛrɛ ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de kɛlen d'u ka gɛlɛya se an somɔgɔ caman ma nanzara la. Oui, madame, dis-moi, est-ce que il y a Klibala, yalma, dabali tigɛlen don a bolo wasa fɛɛrɛ ka se ka tigɛ dɔ ka bɔ musow ka taama na wa? Dɔ ka bɔ musow ka taama na tɛ dɛ, dɔ ka bɔ taama bɛɛ la. N'i ko musow ka taama, i ye taama fana ye fɛngɛ de ye o, taama fana ye mɔgɔw ka droit de ye o. Tout à fait. Taama ye mɔgɔw ka droit ye. Oui. Nga ka taama sira dulenw kan an b'o de kɔn. Migration irrégulière ka bɔ ka taa duguma siraw fɛ o kɔlɔlɔ ka ca kojugu. Taama yɛrɛ c'est un droit ka bɔ i ka jamana na ni a ka gɛlɛ ka taa fɛn ɲini jamana wɛrɛ fɛ o ye droit dɔ ye. Nka a cɛjugu min taama cɛjugu min filɛ nin ye ko jɛ ka ɲi saga la ni ba ye. O ye tiɲɛ ye. Cɛw bɛ tɔɲɔ taama in fɛ ni cɛw bɛ tɔɲɔ yɔrɔ min na kɔni musow yɔrɔ an ta ka jugu ni cɛw ta ye. O kɔni siga t'o la. Donc o de y'a to an b'a fɔ an balakaw ye olu ka u janto u yɛrɛ la. N'i bɛ wuli ka taa taama na f'i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ taa yɔrɔ min na a sariyaw ye mun ye i bɛ taa i ka a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ. Ani caman bɛ bɔ n balimakɛ an k'o fɔ ka a jɛya métier t'u la. Métier tɛ e la e bɛ taa wali jamana kan i bɛ mun kɛ. I tɛ kan fana mɛn. I tɛ kan fana mɛn. I somɔgɔ tɛ yen. I kɔni y'a mɛn ko kari taara a ɲɛna a bolo e fana bɛ wuli ka taa. An ka ko sɛgɛsɛgɛ sani an ka taa. Donc n'an ma sɛgɛsɛgɛli kɛ a tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ. Très bien, madame, an b'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intégration africaine et de haut secrétaire général ye i k'a dɔn i ye maa kalannen ye min ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ kuru bɛ ɲini ka se sa la kangarida kan jumɛn b'i bolo ani wele kan jumɛn b'i bolo k'a taara diɲɛsɛn naani musow ma ani bɛ dugawu jumɛn k'u ye. N b'a fɔ musow ye ko ala. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Ni 8 mars ɲɔgɔnna san caman jira an kɛnɛ na. Amina ya Rabbi. Ani 8 mars an kana kɛ ɲɛnajɛ dama ye. Awɔ. An ka miiri an ka jamana bɛ jɔ cogo min na an ka miiri o la kosɛbɛ. Ani an ka sini an ka miiri o la an denw ka sini an ka miiri o la. Ni komi n y'a fɔ kuma na ni an ka tunkarakɛw ye fɛn bila ka na an ka cɛw dɛmɛ k'a labaara. A bɛɛ kana taa gintan na. Ani an ka an janto an yɛrɛ la taama cɛjugu taama sira dulenw kan. An b'a ye bɔlɔlɔw fɛ bi jamana caman bɛ yen n tɛna tɔgɔ fɔ kɛ musow mana taa ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ jɔnya ye. Wallahi. An k'an janto an yɛrɛ la n'an bɛ taama. An minnu sigilen don kɔ kan ni an taara fana an ka sigi kuma dɔn an yɛrɛ la. Kama sɔrɔ i bolo fila bɛ i kɔ sɔrɔ kuma min na o de y'i sigi kuma ye i ye min sɔrɔ ka n'o bila ba la. Walisa k'i ka retraite ɲɛɲini. O ye tiɲɛ ye. N'i tora yen ka retraite sɔrɔ ka sɔrɔ so ma labɛn. N'i seginna a ka gɛlɛn dɔɔnin. A bɛ gɛlɛya madame an b'i fo. Donc an bɛ maliyɛndenw bɛɛ fo kɔ kan ani ko kan ani kɔnɔna na. Merci bien madame Tangara. Merci bien madame Tangara, merci bien. Merci à vous. Merci bien. Abdou Touré. Nous ye madame Tangara ye n'ale segali y'a fɔ cogo min na ministère de Mali et de l'intégration africaine na fɛn min ye taama koɲɛw ye a dasela ma fɛn caman bɛ yen nɔ taamako la karamɔgɔ Daba Tunkara a ɲɛdɔnna saw sabula kuma caman na y'a fɔ cogo min na garijɛgɛ ɲini kojugu bɛ taa bɛ maa wɛrɛ garijɛgɛ da minnu bɛ taa kalansiraw kan minnu bɛ yen n'u bɛ taa ka taa min ye somɔgɔw nɔfɛ o de kun ka ca dɔɔni nka sisan muso min bɛ wuli i yɛrɛ ye ka taa ko n bɛ taa ɲɛɲini n yɛrɛ ye o fana cayalen bɛ. Hakililajigin an da deli la ka san balimamuso dɔ taama yan nɔ ale bɔra taama sira fɛ ka bɔ yan Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ a den fitinin kalo 7 a fatula ka o to yen donc
o ko nana ɲɛɲini a bɛ ɲɛdɔn waati min na nana dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni y'a tun a nana don janfa dɔ de kɔnɔ janfa min bɛ n'ale ma bɔ a kalama sabula mɔgɔ nana k'a bɛ taga n'ale taamayɔrɔ la k'a sɔrɔ o tigi yɛrɛ a se to ye a dabali to ye a tila bɔ n'a ye sira donnen min fɔ o kɛra sababu ye ale ni kasara la donc o y'a ye an ye min dɔn o ɲɔgɔnna caman de bɛ kɛ minnu bɛ yen n'olu bɔra Libi fɛ minnu ye gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ sira la o de fana ka ca donc ni madame Jara sabannen ni o ye Maxi ye i n'a faamuya dɛ Madame Jara Mariam Sabannen allo Maxi ko bina ko ni kɛra député ale ne bila sa o woro sara de bɛ balimamuso don ale de bɛ woro sara ne ne ni woro sara alors honorable député CNT Maxi an b'a da lamɛnbaaw tulo kan k'a fɔ an taama ɲɔgɔn kɔrɔ don an ye jamu kɛ ayi an taama ɲɔgɔn a kɛra kɔrɔlen an ye taama caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Haut Conseil des Maliens Extérieurs i k'a dɔn musow ka nɔnabila don a ye wulikajɔ caman kɛ a n'an ye baara caman kɛ jɛka fɔlɔ yan nɔ alors Maxi an tilen ayiwa fɔta i bɛ woro bɔ bi o kuma in de bɛ jɔn da dɛ ko taama ɲɔgɔn kɔrɔ jɔn de kuma ka ɲi nin ne de y'a fɔ n ko n taama ɲɔgɔn kɔrɔ daba wa awɔ i karamɔgɔ daba taama ɲɔgɔn kɔrɔ bɛ yen wa ayi o bɛ dɛ ni i taama ɲɔgɔn bila e ni ne de tun bɛ jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini Abdou Mana i ye n bila i tɛ n wele n tɛ foyi kalama guwa min ka jan a kariba ma i kɛra faama ye i kɛra CNT ɲɛmaa ye kuma cogo dɔn dɛ u ma minɛ koyi daba i kuma cogo dɔn dɛ ɲaamɛ Maxi ka kɛnɛ yan aw bɛɛ ni tile ka kɛnɛ alhamdulilayi dɔɔni ayiwa Maxi muso minnu bɛ jamana kɔ kan u ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen Haut Conseil des Maliens Extérieurs e ye ɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ i ka wulikajɔ ni cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ musow dɛmɛni na jango taama muso minnu bɛ taamayɔrɔ la an bɛ donni minɛ ko bi jɛkuluba min kan ka jamana fangako ɲɛnabɔ n'o ye CNT ye i y'o fana maa ye i k'a dɔn Haut Conseil to a la ayiwa 8 mars kutumu kɔnɔ musow ka wulikajɔ ni cɛsiri la dabali jumɛn in tigɛlen don aw yɛrɛ fɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la muso minnu bɛ tunga fɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. ɲininkali diyara ye daba. yanni n ka ɲininkali jaabi n bɛ jɛ ka fo auditeur bɛɛ lajɛlen fo. an y'i laminɛ. n b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ auditeur bababaw dɔn mɛ ni n ye dɔ tɔgɔ fɔ sisan ni n ma dɔ tɔgɔ fɔ gasi bɛ sɔrɔ. o tuma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka auditeur fɛn fɛn bɛ sigiyɔrɔ mun na n b'u bɛɛ fo a bɛ se ka kɛ fama de ye mɛ a ma kɛ ɲinan ye. mɛ i cogo dɔ auditeur kelen bɛ yen kana ɲinɛ o kɔ n'o tɛ o bɛ tila k'i wele sisan mɛ Haruna Kulubali. Voilà, Haruna Kulubali o ye kɛlɛtigɛla o t'a tɛgɛ ma dɛ. ayi kɛlɛtigɛla tɛ mɔgɔ tilennen de don. ayiwa basi d'accord ok. n bɛ Haruna fo kosɛbɛ auditeur mun don il est très très fidèle. awɔ n ka foli b'ale n ka foli b'a tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ. merci bien Maxi merci bien. n b'ale fɛnɛ fo. n y'o de fɔ n k'i ka auditeur fidèle bɛ yen o ko n b'u bɛɛ lajɛlen fo. u bɛɛ b'a mɛn ni Ala sɔnna. awɔ ni Ala sɔnna n bɛ jɛ ka fo yɛrɛ fo kosɛbɛ Ala ka baara taa ɲɛ. ami yarabi. awɔ n'o bɔra yen ɲininkali diyara ye daba fɛn min ye tunga ye bɛɛ b'a dɔn. ni kɔni tunga ayiwa i bɛ musow fɛnɛ fɔ. awɔ 8 mars la an ye ko caman boloda. bon hali minnu b'u sigiyɔrɔw la activités bolodalen don mɔgɔw bolo dɔw ta kɛra dɔw ta yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ. parce que i b'a dɔn 8 mars ye fɛn dɔ ye activités bɛ to sen na fo ka mois de mars bɛɛ ban. tout à fait tout à fait. dɔw ta bɛ don fo avril yɛrɛ kɔnɔ. donc n'i ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ o conseil yɛrɛ bolofara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a musojɛkuluw fɛnɛ bolofara bɛ yɔrɔw la. awɔ donc bɛɛ de cɛsirilen don 8 mars ko in na. bon a thème ye dɔw y'a thème kɛ muso ni taama ni kɔlɔlɔ. awɔ. dɔw fana y'a thème kɛ musow jɔyɔrɔ fasojɔ kɔnɔ. awɔ. awɔ dɔw fana y'a thème kɛ refondation ko minnu bɛ sɔn na yala tungaranke musow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye. awɔ. bɛɛ y'a lajɛ masala bɛ se ka kɛ cogo min yala hakiliw ka fara fara ɲɔgɔn kan bɛɛ y'a lajɛ. k'a bila hukumu dɔ kɔnɔ. awɔ o de don Ala sago i sago. sago tigɛ la Maxi ni i bɛ dugawu don kɛ walima ka welewele da kɛ musow ye minnu bɛ taama sira la walima minnu bɛ jamana wɛrɛ la Haut Conseil tɔgɔ la i bɛ mun de fɔ. bon n bɛ se ka mun fɔ. taama ye fɛn dɔ ye diɲɛ bɛɛ de bilalen bɛ ɲɔgɔn na sisan. iyo.
an y'a ye k'a fɔ fɔlɔ musow tun bɛ taama u bɛɛ tun bɛ taama furu de hukumu kɔnɔna na furu hukumu kɔnɔna o kɔrɔ de ye ni furula i cɛ bɛ biye ci ma i bɛ t'i cɛ sɔrɔ yen wala ni i ka kɔɲɔ kɛra i ni cɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ani denw cɛ mana taa ni yɔrɔ min yen yɔrɔ bɛ k'i sigiyɔrɔ ye ko fo ala ka wele wɛrɛ kɛ aw ka segin ka na faso la mais laban in na an y'a jate minɛ a bɛ san caman bɔ musow yɛrɛ bɛ bɔ sisan komi cɛw bɛ bɔ cogo bon o ye diɲɛ n'a a tacogo ye awɔ denmisɛnnin dɔw mana taa n'u ye kalan kɛ n'u tilala kalan na n'u ye baara sɔrɔ o duguw la u bɛ to yen n'u tora yen o y'olu faralen ye taamadenw kan bon dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ bamakɔ yan u bɛ dugu wɛrɛw la u bɛ passeport ɲini u bɛ visa ɲini u bɛ taa musow kɔni n'u taara ayiwa u bɛ taa baara ɲini fanga la ka baara sɔrɔ dɔw bɛ taa ni contrat yɛrɛ komi cɛw daba nin bɛɛ ka ɲi mais minnu fana b'u kɛ kwaji kan sahara na a tɔ ninnu musow b'olu fana bon o de y'a la gɛlɛman yɔrɔ ye sa ayiwa bon kuma lasurunyana a yera k'a fɔ musow tun bɛ taa cogo min aw tun bɛ taa cogo min sisan musow yɛrɛ bɛ taa ten nka kɔlɔlɔ ka bon musow kan tuma la ka tɛmɛ cɛw kan parce que n'i taara n'i ma baara jɔlen sɔrɔ fɛn dɔ bɛ kun cɛ fɛ a muso fɛ o ye tiɲɛ ye bon o la wele min bɛ o kɔfɛ mɔgɔw bolo ka da musow kan o ye dɔrɔn n'i kɔni bɔra i faso la baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ n'i bɔra du de bɛ dulo i fɛnɛ na cɛw b'a ci cogo min musow yɛrɛ b'a ci ten a yirala k'a fɔ muso yɛrɛ min bɛ tunga la i bɛ mun ka den a yɛrɛ o ye tiɲɛ donc cɛsiri de bɛ se k'u nɔgɔya mɔgɔw bolo Mas, an b'i fo k'i waleman dɔn. Ah non, ça ce n'est plus permis. Hein. On te souhaite honorable Madame Diarra. Honorable Madame Diarra. Madame Savani. Ouais, mais alors, avec que tu es mais il est temps maintenant que la tourche, si je fais un comment baroque. Merci bien, Mas, merci bien. Merci, allez, bonne journée, bonne fête. Allez, bonne fête à vous également, merci vraiment. Bien. Ok, ambalma ikadon ni wunye aywa Madame Diarra Mas, ikadon abadon sablani jemukan anye sanjama ke ka jemukan ke nyon fe ho conseil toi là ikadon bi Madame Diarra abe aywa CNT la mi nye député blo non ablaye au conseil des malins extérieurs ikadon olu toi là aboraka kuna fune minu dini bela jele betale ke ka nyeshi musoma abdu touré ikadon muso ka kenado bi kerengere ni nyana muso minu tamana minu bi tunga fe anga kambolo dema ambe foli ani tamnike ka nyeshi Madame Dukrema muso ngana do mimbe Paris ambe foli ani tamnike ka nyeshi Madame Diarra nyama tungarama muso grobena do mimbe Paris ikadon minye poupé poupé jara andi nyi ko minye aywa America New York ye anga foli be ka nyeshi afanama na so la tlo bangana anga nyonsoro ani poupé fana kanga nyonsoro yo no che ikadon amene ka juru labla jesen nani muso ye mana ke nye yororo anga de muso minu be Mali kono ayi olu te minu bi tama yoro la walma minu bi jamana wala ni muso ni tlo bangana biya ka feti de ikalo ni kalo be aka feti de geleawo ani la nyine membe muso la ikalo hakaja andlobula yano che mingu nyekunu we Gambi kaw kunye wele ka fo kuna fondo do bubulo jarake beko jara Gambi natlo bangana negajuru baka blala ikalo anye negajuru sraw dama apse ka wele gela mi mem malion ka Gambi u bise ka kuna fondo la se fa mo ka se ka men donc yani negajuru ka chui madame Ba Poupé madame Ba Poupé jara Poupé jara ana le bignon fait. OK alors amita États-Unis New York madame Ba Poupé Nereka Madame Poupé, ça va? How are you? Oh, I'm fine. We are fine too, Tumali. Ko bichugodi ibaka. Très bien. Alors, Madame Ba Poupé Diarra, ambadon iye musoimi chasilembe kosobe. Sabula ikadon wulika jo ani bara konna be bara ke Nations Unies de la jesenani tomba no Nations Unies be bara ko kono o temene ngofe malika jere jakulu chama be no harambadiya jeraw ye iye bara ko la bi deme jamanta ka malon segere
min ye CSDM ye i k'a dɔn o fana i ye o ɲɛmaaba dɔ ye i k'a dɔn Amérique dugukolo sanfɛ an bɛ musow to a la don la Amérique musow i k'a dɔn a ko kɛra cogo da aw fɛ yen ani welekan jumɛn b'i bolo. Daba ye ɲininkali o diyara n ye an ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw bɛɛ ye an bɛ an ka diaspora américaine bɛɛ lajɛlen fana fo ayiwa 8 mars hukumu kɔnɔna na nɔ an kɔni an bɛ préparation na dɔɔni dɔɔni ah oui d'accord ayiwa an ka ministre muso madame Wadide Fune Kulibali ani mansera an bara nɔ ah oui ok donc analin bɛ Nations Unies bɛ san o san conférence minnu organisé musow ka hakɛw ɲinini na 8 mars hukumu kɔnɔna na donc a kan ka nin dɔgɔkun in kɛ o lajɛw la an bara yan nɔ ah ok ayiwa ni ala sɔnna a ma fana juma don ni juma nata in a bɛna na musow rencontrer an bɛna conférence kɛ ani musow ye cogo min na musow bɛ se k'u ka hakɛ minnu ma sɔrɔ dɔrɔ caman sɔrɔla nka minnu ma sɔrɔ ka se k'olu laɲiniw kɛ ani fana musow bɛ se k'u jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye transition dɛmɛni na ani Mali yɛrɛ dɛmɛni na ani diaspora musow yɛrɛ ka développement ka se ka investissement ni projet de développement ni fɛnw kɛ Mali la donc ni ala sɔnna a ma jumadon nata in na à partir de 20h an ka salle Amani na New York yan nɔ lajɛ bɛ yen nɔ ok donc an bɛ k'o de bolo da alors Pupe i k'a dɔn an b'a dɔn i ka wulikajɔ ni cɛsiri fanga ka bon i k'a dɔn maliyɛn fɛn o fɛn bɛ ayiwa Amérique dugukolo sanfɛ CSDM to a la a bɛ wulikajɔ ni dɛmɛ caman kɛ alors dis moi concrètement an bɛ don min na ko bi New York musow mago bɛ mun na. an bɛ min ɲini yɛrɛ fɔlɔ o ye jamana yɛrɛ ka lafiya ye awɔ embargo in min bɛ an kan absolument embargo in kɛlen bɛ kɔlɔlɔ ye vraiment musow ma parce que an b'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ fɛn caman sigilen bɛ sanni feere kama donc hali an ka muso minnu bi yan caman bɛ munanw bila ka taa Mali la ka feere u balimaw b'a feere k'u yɛrɛ dɛmɛ bon frontière datugu ko in a kɛlen bɛ ka sɛgɛn a kɔlɔlɔ b'an kan donc hali an b'a ɲinina hali an yɛrɛ jɛɲɔgɔn pays africains bɛɛ fɛ yan nɔ u k'an dɛmɛ an ye marches k'o la yan nɔ pays africains bɔra k'an dɛmɛ pour que ka soutien k'an ye donc vraiment an kɔni ka lutte fɔlɔ kɔni ye embargo in ka se ka bɔ an ka jamana kan. Alors madame Diarra an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Et on te souhaite une bonne fête de 8 mars. Ah, merci beaucoup Daba. Ayiwa ko an bɛ welekan bila bɛɛ ma États-Unis maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen cɛ musow dɔrɔn tɛ mais hali cɛw yɛrɛ fana u ka fara an kan ni ala sɔnna jumadon kan an ka ministre kunbɛn n'o ye madame Wadide Fune Kulibali ye. Ok. Awɔ a salle Amani kɔnɔ à partir de 20h. À partir de 20h. Ok, merci bien. C'est entendu. Le message est passé. Donc ni mun bɔra o ɲɔgɔn ye fana dimanche wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an na compte rendu kɛ ɲɔgɔn ye. Inch'Allah. Merci bien. Merci Madame Diarra. Merci bien. Merci Abdou. Merci bien. Merci, au revoir. An balimaw an salen bɛ radio jɛkafɔ la i k'a dɔn an ye muso kumabaw an n'olu de bɔra ka kuma i k'a dɔn Abdou i k'a dɔn yanni waati koro cɛ an bɛ ayiwa nɛgɛjuru bila an balimamusow ye minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn dege mun b'u kan welewele da min b'u bolo dugawu min b'u bolo ka ɲɛsin jamana ma cɛw aw ma yamaruya welela welewele da bɛ musow de ye muso mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye maliyɛn muso ye i k'a dɔn nɛgɛjuru b'i ka bila la 00223 20 24 78 78 00223 20 24 98 98 an balimamusow an n'aw de don an mana kɛ diɲɛ jamana o jamana na o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a dɔn Gambikaw tulo kan min ye Bɛnkɛ Jara Bɛnkɛ Jara i k'a dɔn a ko k'a b'a fɛ ka kunnafoni di kɛ jamana dɔw ma Gambi maliyɛn minnu bɛ Gambi an tulo b'a kan na nɛgɛjuru b'a ka bila la alors si vous êtes prêts an kɔni i k'a dɔn kɛnɛ lamana Mamtu yanni nɛgɛjuru ka cu Duma diyan.